Adanki said dan de wo pitini no kawago do sa ya dogli no aben adanu aben ache abasuti jangan segini rodia manden cɛ ani manden muso muru ni karamɔgɔ somaw ni donso aw minnu bɛ manden kɔnɔ ani aw minnu bɛ manden kɔ kan k'aw kaana balaba k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada an bɔra sɔgɔmada in na an bɛna an ka video kɛ alhamdulilayi yarabili alamina k'aw bɛɛ fo k'aw barikada denmisɛnninw k'aw bɛɛ lajɛlen fo a bɛɛ aw ka orozi ye ka to ye a ka to ye bɛɛ ka yafa orozi ma siko surtout e n b'i deli quoi y'a mɛn orozi ko o a to ye quoi yafa ma quoi a banna pepe an ka den lajɛ den ye delili kɛ an ka orozi ko to ten an ka tɛmɛ ni ko wɛrɛ manden cɛya ni manden muso muru ni karamɔgɔ somaw ni donso video kunkurunin telimani dɔ de don an bɛna kɛ o yɔrɔ jumɛn de Mali ni Senegal frontière la polosiw ani chauffeurs ni parantiw ni convoyeurs polisiw guerre juguba de bɛ siraw bɛɛ tigɛlen don Mali polisiw aw teri ye nin
Mali policiers aw jɛɲɔgɔn ye ne Mali policiers aw ko ka di ne Mali policiers bɛɛ sɔnna ma ko Jobala i ka mɔgɔw o ye tenitigiw ye mais Jobala i teriw o ye policiers ye i y'a faamu o ye policiers gendarmes eaux et forêts douaniers i y'a faamu aw bɛɛ teni donna bɛɛ même policiers ka tiɲɛ fɔ aw ɲɛna frontière ko in na a ko a kuma bɛ ka caya dɛ frontière ko kuma bɛ ka caya ani chauffeurs cɛ parce que depuis Ala ye diɲɛ da chauffeur ani policier ne t'a dɔn mun de b'u cɛ dɔ de ye dɔ muso minɛ a la wa dɔ de ye dɔ ka cɛlaja naji bɔn wa ne yɛrɛ de t'a dɔn mun bɛ chauffeur ni policier cɛ quoi chauffeur tana ye policier apprenti tana ye policier convoyeur tana ye policier tana ye chauffeur policier tana ye convoyeur policier tana ye apprenti je sais pas quoi aw di c'est-à-dire policier yɛrɛ diya ye ni chauffeur bɛ yen policier yɛrɛ diya ye ni chauffeur bɛ yen policier nafa ye ni chauffeur bɛ yen policier diya ye ni chauffeur bɛ yen chauffeur diya ye ni convoyeur bɛ yen convoyeur diya ye ni apprenti bɛ yen bon aw de bɛ baara sugu kelen kɛ aw de ka sɔrɔ gulonnen don ɲɔgɔn na aw yɛrɛ tana de ye ɲɔgɔn ye ne m'a dɔn mun don ni policier ye baro kɛ i b'a dɔn ko chauffeur ya policier ye chauffeur détesté ni chauffeur ye baro kɛ olu ye policier détesté alors que olu fila de ka baara alliélen don ɲɔgɔn na policier ka wari sɔrɔ gulonnen don chauffeur la chauffeur kɛ fana ka se ka baara kɛ o gulonnen don policier la parce que a ka pièces ma dafa papiers ma dafa mobili yɛrɛ fana qualité mobili yɛrɛ fana tɛ règle la donc n'o tɛ règle la i mago bɛ policier la i y'a faamu bon je sais pas mun b'aw cɛ frontière in na quoi Mali policiers frontière ko la aw jɔ foyi t'a la koyi aw b'o dɔn mun na parce que ka ta aw la ka yɛlɛ sanfɛ ka na quoi fo ministre je crois an b'a problème régler a tɛ se ka régler n'an m'a barakumaden fɔ quoi a kɛra Sénégal ni Mali frontière ye a kɛra Côte d'Ivoire ni Mali frontière a kɛra Burkina ni Mali frontière a kɛra Algérie ani Mali frontière a kɛra La Guinée ani Mali frontière a kɛra i y'a faamuya wa Mauritanie ani Mali frontière Mali n'o jamana 7 mun ni Mali ni a bɛ frontière la Afrique bɛɛ o jamana tɛ jamana 7 jamana mun bɛ k'a ka frontière k'a bɛ 7 bɔ Mali de ka frontière bɛ 7 bɔ ani jamana wɛrɛw cɛ Sénégal o ye fɔlɔ ye Mali n'a Sénégal frontière Mali ni Mauritanie frontière Mali ni La Guinée Conakry frontière Mali ni Côte d'Ivoire frontière Mali ni Algérie frontière Mali ni Burkina o bɛ frontière bɔ ok Mali ni jamana 7 Niger Mali ni Niger bɛ frontière bɔ jamana 7 Afrique bɛɛ a dugu tɛ e ta Mali bonya dɔ f'i k'o dan i y'o faamuya i ta Mali bonya dɔn dɛ jamana 7 Mali n'o de bɛ frontière bɔ bon a jamana 7 fɛn o fɛn n'i bɔra Mali kɔnɔ k'i bɛ don a jamana kɔnɔ i k'a ka wari min sara i b'a sɔrɔ policiers kelen don k'o fixer e b'o de sara i den b'o de sara i fa b'o de sara i ba b'o de sara musokɔrɔbaw ni cɛkɔrɔbaw prix kelen jeunes ni jeunes filles prix kelen denmisɛnninw prix kelen wa n'i taara prix la janvier n'i nana décembre la i b'o prix kelen de sɔrɔ o jamana tɔ bɛɛ i kan ka mun sara mais prix tɛ Mali ta la koyi n'i bɔra jamana kɔnɔ n'i bɛ don Mali kɔnɔ prix t'a la chauffeurs ka prix dɔnnen don mobilibaw ka prix dɔnnen don citernes ka prix dɔnnen don u kan ka mun sara o jamana kɔnɔ u dontɔ mais prix foyi tɛ Mali ta la Mali kɔnɔ n'i fa kɔrɔlen o ka prix b'a d'a ma n'i ba kɔrɔlen n'i bɛ don o ka prix b'a d'a ma n'i denmusonin n'o kɔrɔbayalen o ka prix b'a d'a ma i denkɛnin o ka prix b'a d'a ma n'i taara janvier n'i nana décembre Mali la i dontɔ prix fixelen tɛ Mali foyi la Mali fɛn bɛɛ bɛ tɛrɛmɛ de policiers papier mun ka wari mun kan ka sara policiers ye o ka tɛrɛmɛ o tɛ bɛn koyi parce que prix t'a la o foyi de ma fixé a bɛɛ bɛ tɛrɛmɛ de c'est-à-dire a bɛɛ de bɛ tɛrɛmɛ quoi i b'a fɔ polisikɛ ye 600 o b'a fɔ 1000 bilahi talahi n'i bɔra Mali kɔnɔ n'i bɛ ka na Sénégal i bɛ wari sara wɔlɔfɔw i bɛ wari sara Sénégal i mana don n'i y'a sara yɔrɔ kelen n'i donna a banna pewu i y'o faamuya mais ni wɔlɔfɔ bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ Bamakɔ f'a hinɛ b'i minɛ surtout Nigériens n'i bɛ ka bɔ Côte d'Ivoire ka don yan i y'o faamuya wa fo Ivoiriens hinɛ b'i minɛ n'aw bɛ ka don Mali kɔnɔ n'aw bɛ ka bɔ Burkina ka don Mali kɔnɔ fo Burkinabéw hinɛ b'i minɛ n'aw bɛ ka bɔ Mauritanie ka don Mali kɔnɔ fo Mauritaniens hinɛ b'i minɛ
n'aw bi ka bɔ Niger ka don Mali kɔnɔ fo awsaw hinɛ b'i minɛ maintenant o mobili kelen n'a n'olu bi ka taa u ka dugu la bilahi i yɛrɛ t'a dɔn ko fiɲɛ wulila pourquoi parce que Mali kɔnɔ policiers a ka foyi fixelen tɛ a fixelen baliya yɛrɛ de bɛ Mali policiers arranger aw n'aw ka chauffeurs tɛ bɛn ani wali chauffeurs tɛ bɛn aw n'aw ka dugukɔnɔdenw tɛ bɛn u dontɔ jamana kɔnɔ wa aw ni étrangers tɛ bɛn u dontɔ jamana kɔnɔ Mali policiers tiɲɛ de fɔlen filɛ aw ye n'a ma diya a ye n ban ba la k'i fiyɛ hey tiɲɛ fɔ n teriya a tɛ teriya sa dɛ a bɛ se k'a yobo yaba mais a t'a sa dɛ ni min nin sɔrɔ ka tiɲɛ f'i na i b'i jugu sara a ka tiɲɛ f'i an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna foyi fixelen tɛ embargo ko wagati an ma sɔn k'an da don a la embargo ko wagati aw de nana n'a ye 2000 aw de fɔlɔ y'a daminɛ wolofaw fana ko ok y a pas de problème an ka to la i y'o faamuya wa i dontɔ Mali kɔnɔ i bɛ 2000 sara n'i bɔra Mali kɔnɔ n'i bɛ don Sénégal i bɛ 2000 sara aw tilala k'aw ta kɛ 3000 ye jɔnniw de bɛ ka don Mali kɔnɔ n'i ye passager jɔ tan o tan 7 o ye maliyɛn de 7 ye maliyɛn 3 ye aw de tilala k'aw ta kɛ 3000 ye Mali kɔnɔ aw de tilala k'aw ta kɛ 3000 ye aw de bɛ jamana Mali ni jamana fɛn o fɛn bɛ frontière bɔ Mali policiers aw de b'u bɛɛ bila bilahi talahi aw de b'u bɛɛ bila wariminɛ na aw de b'u bɛɛ contaminer wariminɛ la fɔlɔ Ivoiriens olu ka policiers de tun bɛ mɔgɔw tɔw jamana tɔw contaminer fɔlɔ depuis geyi ninnu mana geyi ninnu ni fɛn ninnu beje ninnu ka wagati i y'a faamuya parce que polisikɛ bɛ bɔ a bɛ bɔ faso ka poste la a bɛ motonin ta a bɛ n'i jɔ tu la i y'a faamuya wa a bɛ mobilinin ta u fila bɛ n'u jɔ tu la u bɛ wariw minɛ u bɛ t'u ka so n'a ye Mali kɔnɔ chauffeurkɛ dɔ tun bɛ den kelen ta subaga chauffeurkɛ dɔ tun bɛ cɛw cɛ musow bɛnbakɛ chauffeurkɛ dɔ tun bɛ Mali sira ma tigɛ ko Mali policiers ta kɛra negebɔ ye dɛ chauffeurs ma deli ka frontière tigɛ ko Mali policiers ta kɛra negebɔ ye chauffeurs ma frontière tigɛ ko jamana dɔ ta kɛra negebɔ ye chauffeurs fɔlɔ mun nana ka frontière tigɛ a yɛrɛ ye o de tun bɛ wele ko nɛgɛsama Dayifa nɛgɛsama Amdalakaw ka dangele nɛgɛsama Amdalakaw ka toro nɛgɛsama yɔrɔ jate yɔrɔ siribɛ cɛ nɛgɛsama falaw fa ani falaw ba nɛgɛsama y'a faamuya kilisi duman tigi nɛgɛsama fura duman tigi nɛgɛsama balimaya kalabaga nɛgɛsama chauffeurs kalabaga ɲɔgɔn na nɛgɛsama chauffeurs ni parantiw k'u kala ɲɔgɔn na nɛgɛsama ka parantiw ni syndicats kala nɛgɛsama i y'o faamuya ka syndicats fana ni douaniers ja nɛgɛsama Dayifa ne voyage fɔlɔ y'a sɔrɔ Dayi o kɛra Dayi mobili boliko damadɔnna ye Dayi voyage ko damadɔn nɛgɛsama ka Dayi k'i fo k'i barikada n b'a dɔn Dayi k'aw to yen chauffeur a tɛ tiɲɛ bilayi k'e to yen a tɛ tiɲɛ ka kacɔ ninnu to yen chauffeur a tɛ se ka tiɲɛ ka chauffeur bɛɛ fo nɛgɛsama ye sira tigɛ ko mun de kɛra k'a ye sira tigɛ mun na nɛgɛsama ko hey Ivoiriens ka ni donna i y'a fɔ a k'a daminɛ pɔgɔ ka taa fo o fodi ka dugu la fo i y'a muso kɔrɔ i b'i si bɛɛ kɛ wari sara la a ko a tɛ bɛn sira c'est-à-dire n'u ma policiers bɔ sira kan ka gendarmes bɔ sira in kan mobili tɛ bɔ Mali la ka don Côte d'Ivoire mobili tɛ bɔ Côte d'Ivoire ka don Mali la a ko chauffeurs ma ne nɛgɛsama de chauffeurs ka ɲɛmɔgɔ ye a ko essence super bɛ mobili jumɛn kɔnɔ chauffeur 7 chauffeur 9 olu y'u bolo kɔrɔta chauffeur kelen tun b'a la an ka hakili b'o la n y'a mɛn k'a banna nefu ko k'a b'ale kun ko essence super b'ale kun ko b'ale kun Titi ko k'a b'ale kun ni Titi ko k'a b'a kun hali n'a sɔrɔ a tɛ Bala kun Bala b'a fɔ k'a b'ale kun bilayi talayi Darabugu ka Titi ni Bala Titi ko k'a b'ale kun Bala ko k'a b'ale kun nɛgɛsama ko ko k'u jɔ yan u y'u jɔ a ko a ye kala jata san ko kala jata alimɛti u donna chauffeurs nana ka kala jata k'a carton ta k'a ci ko jɔn bɛ se ka yɛlɛ k'i sigi a kan ni ko fɛ i b'a bila la jɔn o cɛ b'i ye ka tɛmɛ Bala kan wa u ko k'a ye cobra vert layi jara Sumala Jara den cobra vert layi jara k'a ye layi jara ka parantikɛ wele ko mun ta ye n'a ko a k'a bila la a b'a bila la o de tun ye ne cobra vert layi i y'a faamuya Mayiga ka station kɔnɔ Sikaso cobra vert laji o ka parantikɛ o ko k'o wele a ye bɔti 2 di yan n nana k'an sigi a sanfɛ n ko nɛgɛsama n'i ko fɛn ne ma tasuma bila la ne y'a bila la je ko a bɛɛ bɛ ci pɔgɔ bɛɛ bɛ ci
wa ou be kalo kelen parce que citerni kɛmɛ ani kɔ o fa essence billahi tala u be kalo kelen u tɛ se k'a faga ni ko fe n tɛ su tɔw kɔni dɔn ne kɔni b'a bila la comportement bɛ se k'a dayɛlɛ billahi tala ni miseli n b'a dayɛlɛ ku caman b'a dɔn ko n kun bɛ so la n bɛ ku caman ni Musa fo sanfili kɔnɔ ka sanfilila mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka kadɔw fo madinɛbaw ka so ka kadɔw fo ka kadɔw bɛɛ lajɛlen fo ka sanfilika bɛɛ lajɛlen fo kada balabalo ka kadɔw ka famille fo kosɛbɛ a mama ka balado ok donc chauffeur fana sɛgɛnna koyi donc nɛgɛ sama ye sira tigɛ ka kantigɛ da yira Côte d'Ivoire u ye policiers bɛɛ ladon u ye contrôle yɛrɛ daminɛ parce que policiers tun bɛ t'u jɔ ka chauffeur ka wari minɛ u tun t'a kalama u y'a bɛɛ ladon nɛgɛ sama sɔrɔla ka sira bila ko i y'a faamuya wa Sikaso gouverneur nana a ko a mako t'a la Sikaso commandant nana a ko ma ko ka misɛn ko fo ministre ka bɔ Bamako kana ministre bɔra Bamako kana i y'a faamu ministre de transport ka bɔ Bamako kana ko bon ko banna ko non chauffeur dɔw wulila fo chauffeur de kana sira kibaruya fɔ a ko ale de ye nɛgɛ sama ye o cɛ tɛ diɲɛ na hali mun bɛ se ka manabɛlɛ bila i ka mobili kɔnɔ Côte d'Ivoire sira kan mais a ka lasasi tun b'a ka mobili kɔnɔ parce que donso de don k'u ka jigin a k'u ta jigin cɛ ni a jigin a k'i bɛ taa lakara nɛgɛ sama o tun ye chauffeur ka patron ye nɛgɛ sama billahi talahi chauffeur aw de fana b'aw jɔ aw jɔyɔrɔ n'aw y'aw ka mobiliw bɛɛ jɔ ɲɛ bɛ sɔrɔ kow la koyi mais ni citerne chauffeur taara k'u bɛ grève kɛ i b'a sɔrɔ remorque chauffeur i b'a sɔrɔ olu bɛ ka boli ni remorque chauffeur ye grève kɛ i bɛ taa sɔrɔ i y'a faamuya wa i b'a sɔrɔ bisiw i y'a faamuya olu bɛ boli la ni bisitigiw ye grève kɛ i b'a sɔrɔ sotrama bɛ ka boli ni sotramatigiw bɛ grève la i b'a sɔrɔ taxi bɛ ka boli ni taxitigiw bɛ grève la i b'a sɔrɔ katakatanitigiw bɛ ka boli aw yɛrɛ ma ɲɛ ko la koyi a kɛla i n'a fɔ cɛw ma bɛn ko la koyi ni cɛw kun bɛnna ko la cɛ dɔ bɛ muso dɔ furu sa n ko dɔ b'o furu fatɔkɛ ko ten ko cɛw yɛrɛ ma bɛn ko la koyi ko comment cɛ dɔ bɛ muso dɔ furu sa ko cɛ wɛrɛ b'o furu donc fatɔkɛ ko ten dɛ o fatɔkɛ kelen in de y'a fɔ dɛ bilayi chauffeur n bɛ kuma dɔ fɔ aw ɲɛna mɔgɔ bɛ don silamɛya la i bɛ don diinɛ la mais mɔgɔ si kan'i kale ko den tɛ Ala bolo en tant que i t'an fa Adama a n'an ba Awa e tɛ Adama fa dɔn e tɛ Awa ba dɔn kan'i kale ko den tɛ Ala bolo dɛ silamɛya t'o la walijuya t'o la i b'a fɔ ko den tɛ Ala bolo mais ka k'i kale ne ni Ala cɛ ne ni kira cɛ e tɛ Adama fa dɔn i tɛ Awa ba dɔn e bɛ se k'i kale ko den tɛ Ala bolo i t'a fɔ den t'a bolo ka d'aw ma Adama ni Awa bɔra o e bɛ k'u bɔ yɔrɔ mun fɔ o ye kuma de i t'a dɔn ni cɛ don ni cɛ tɛ donc ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna mɔgɔ kɔni b'a fɔ den tɛ Ala bolo mais k'i kale a kan bilahi a kuma cɛ man ca kan'i kale quoi karamɔgɔ kana to k'i kale karamɔgɔ a fɔ dɔrɔn ko den tɛ Ala bolo mais ni Ala cɛ den tɛ Ala bolo ni kira cɛ i t'a dɔn ma fa dɔn i t'a wa ba dɔn i yɛrɛ t'i miiri ne b'a fɔ k'a denw ye dɛ ne bala m'o fɔ donc nɛgɛ sama de y'o kɛ a y'a kɛ ka da mun de kan ko chauffeur tɔɔrɔ la donc aw de b'a ka ko dɔw ta en main aw ni policiers cɛ en tant que Mali frontière 7 la chauffeur ma se k'a dɔn a diyara o tile gannen don n'i bɛna don i bɛ nin de sara wula fɛ n'i bɛ don i bɛ nin de sara samiya fɛ n'i bɛ don i bɛ nin kelen in de sara tilema fɛ n'i bɛ don i bɛ nin kelen in de sara en tant que o ma kɛ Mali kɔnɔ foyi tɛ ɲɛnabɔ mais aw de don kɛ mais attends i don o don i faso kɔnɔ i bɛ wari sara mɔgɔ min ka baara ye faso kɔnɔ bɔli n'a donni ye mais prix kelen ka sɔrɔ n ko de ye Burukina diya ne ye Burukina bɛɛ n'Ala ni kira cɛ n'i donna butigi la n'i ye alimɛti san nin prix la i bɛ taa fɔ Burukina région laban na i bɛ taa sɔrɔ o prix kelen na ko bɛɛ kɛra a ma se ka kɛ Mali la bilahi tala hali Mali la carré ni carré butigiw sɔngɔ tɛ kelen ye bilahi tala sugu ni sugu malow sɔngɔ tɛ kelen ye i y'o faamuya wa sugu ni sugu kɔkɔw sɔngɔ tɛ kelen ye Mali yɛrɛ la k'a fɔ ko État ko nin ye nin sɔngɔ ye k'o ye nin sɔngɔ ye Lafiyabugu o ye nin sɔngɔ ye i y'o fɔ a Falajɛ o sɔngɔ kelen de b'o la Jelibugu la a ko fɛn tɛ yen diɲɛ kɔnɔ foyi sɔngɔ tɛ kelen ye fɛn bɛɛ bɛ tɛrɛmɛ Mali kɔnɔ hali bilahi talahi diɲɛ dugu si fɛn dɔ bɛ yen o bɛ tɛrɛmɛ Mali dɔrɔn la o tɛ tɛrɛmɛ diɲɛ dugu si i b'o dɔn n bɛna baarakɛyɔrɔ dɔ f'i ye ka feerekɛyɔrɔ dɔ f'i ɲɛna ka butigi dɔ f'i ɲɛna fɛn bɛɛ bɛ tɛrɛmɛ
diɲɛ boutique bɛɛ fo boutique mais hali Mali la tɛrɛmɛli bɛ k'o boutique la pharmacie billahi ta vas-y hali maliyɛn bɛ tɛrɛmɛ kelen pharmacie la bɛɛ Yo faamuya il faut étudier l'islam. Silamɛ ko kuma bi a nafiki den. Silamɛ ko kuma bi a jahili den. Silamɛ ko kuma bi a il faut étudier l'islam. E batar kono batar di. Joni silamɛya kuma fɔ an nɔ. E ɲamɔkɔ den. E jɔn den. Buye den de ya saraka den. Ayidara den ye ɲamɔkɔ den. Sɛbɛnnikɔrɔ Mayimu Watara Gatuso den ye. E saraka den fa kunangon den fa kafiri den fa. Et John D pour que quand il faut étudier l'islam. Et Saraka D. Est-ce que Iba nous nous parce que Beba do lui a kalango. Mado. Mado Sama Drame. Ismaïla Drame D ya. Mado Sarama Drame. Et Saraka D. Mado Tokobe Saraka Toti Kletri Djougou D. Mado Sama Drame. Est-ce que comment na ibini joko il faut étudier l'islam et ni fani bache fa be islam a donné il faut te islam a donné bate islam a donné e nyamoko de il faut ka kalanda na jaja na suru la mi bata i basra suran kelem na o kulu ala blabi nasi e saraka de i koromso koroba o sira suran kelem na yo fama o e sabi sumara bikay mun kala na kateme aw ka so be ko i koromso koroba adana sabi de la e nyamoko de mado sama drame kana kone gata ko ni mata ka bongali nambiba kura do yɛrɛ bɔra mena a fɔli fɔlɔ e la quoi Mado Drame kulukulu zugut i ba zugut o de kura ye Mado Drame kulukulu zugut i ba zugut voilà one love à vous tous chauffeur ay bala je crois cɛkɔrɔbaw y'u impliqué la je crois alimamiw ka kuma ka lamɛn je crois cɛkɔrɔbaw ka kuma ka lamɛn je crois y'o faamuya wa e a bɛ ɲɛnabɔ sa billahi taala ka ne terikɛ to ka ne ka ye diboli ka ne teriw to diboli a bɛ ɲɛnabɔ wallahi a bɛ ɲɛnabɔ sɛnikaw bɛ diboli hakili ɲumanw tigiw bɛ diboli wallahi y'o faamuya wa hakili ɲumantigiw bɛ diboli a bɛ ɲɛnabɔ wallahi a bɛ ɲɛnabɔ sɛ kelen bɛ diboli en tant que k'o to diboli o ka du bɛ diboli a bɛ ɲɛnabɔ wallahi billahi taala a bɛ ɲɛnabɔ transisɛriw ka ɲɛmɔgɔ bɛ diboli transisɛriw ka ɲɛmɔgɔ bɛ diboli a bɛ ɲɛnabɔ hali n'a m'a tɔgɔ fɔ bɛɛ b'a dɔn transisɛriw ka ɲɛmɔgɔ wallahi a b'a ɲɛnabɔ sigi ka kuma o de ye damu ye y'o fɔ polisiw bɛ bedi ka bediba to ye a bɛ ɲɛnabɔ Koniba ni Koniba tun bɛ san ma sɔrɔ ni kɛlɛ banna Koniba taara ka furu la Koniba taara Bamakɔ mais a bɛ ɲɛnabɔ ka douanier cɛkɔrɔbaw to yen wallahi a bɛ ɲɛnabɔ aw kana jɔrɔ chauffeur ani policiers bɛ bɛn ko la ala k'aw bɛn ko la chauffeur ni policiers alhamdulillah ala k'aw bɛn ko la diboli problème ala k'a ban diboli problème yanni wula cɛ ji ka k'a fura ye diboli problème ya rabbi ala de bɛ se k'a ban ala k'a ban diboli musokɔrɔbaw u bonya kosɔn denmisɛnninw bonya kosɔn diboli cɛw bonya kosɔn a muso bonya kosɔn alimami kulubali bɛ diboli koyi diboli alimami kulubali kulubali alimami a bɛ ala ka cɛ douanier kuru kɔnɔ ayiwa alimami kulubali ka tu kɛ quoi a bɛ ban quoi kulubali ka kilisi kɔni ka di mais kulubali ka kuranɛ suran ko tɛ dɛ kulubali i tɛ tu kɛ fakɔrɔ tiɲɛ o de ye kulubali ka tu ye mais kuranɛ in bon sɔsɔli kɔni ne kɔni ko ten kana sɔsɔli kɛ kulubali ka foyi la n'a fɔra yɛrɛ ko kulubali ye masakɛya ye kulubali masasi kana sɔsɔli kɛ kulubali cɛfarin kulubali jagɛlɛn kulubali barikatigi kulubali damentigi kulubali hɔrɔn kana sɔsɔli kɛ nin si la nin bɛɛ ye cɛ kulubali nafolotigi nin bɛɛ ye cɛ kulubali den barikalen wolo nin bɛɛ ye cɛ sɔsɔli bɛ to nin si la koyi kana kulubali sɔsɔ nin si la mais i bɛ sɔsɔli kɛ kulubali ka fɛn kelen min na ni bɛɛ bɛ sɔn n'a fɔra ko kulubali alimami kulubali waliju kulubali misiriwelela kulubali diinɛ ɲɛmɔgɔ kulubali magantagala kulubali
tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o kɔni n'i ye sɔsɔli kɛ mɔgɔw bɛ yen kɛ ka di ka jo sɔrɔ mun na o ye Kulubali ka silamɛya ko in ye quoi bɛn ala ni kira cɛ walayi bilayi aw boli di tɔw ma ka tila k'a fɔ k'aw b'o bila o tɛ ɲɛ koyi a tɛ ɲɛ koyi makumaba ni nangoloko nin bɛɛ kun y'olu de ta aw kɔntɔrɔw ni sanɛw nin bɛɛ olu de ta ye tɔgɔfɛbila ninnu ni a bɛɛ olu de ka kirelenw ye aw bɛ jo di mɔgɔw ma ka sɔrɔ ka na k'aw bɛ ta Kulubali i jɔ ka nin dabila fɔlɔ parce que Buya Kulubali bɛ yen Kulubali bilen layila Kulubali tubabu Buya Centrafrique o juguw de don ale bɛ Buya bɛ yen dɛ a bɛnna Buya Kulubali bɛ yen Saliya Kulubali Kulubali Falen Saliya Kulubali Kulubali cɛba Kulubali kumaba Sénégal Saliya Saliya ale bɛ yan dɛ i jɔ n ka n dabila fɔlɔ parce que n mago bɛ Saliya la layila i jɔ n ka n da de wa u bɛ taa nin fɔ Fofanalakaw de b'a ta ka di Kulubaliw ma quoi Fofanaw ni Keyita olu de ne ni Kulubaliw bila ɲɔgɔn na sinon ne n'u ka di o